ale ko k'a fununen don nin waati na fala ye sabula ko min ye kɛlɛ min bɔra ka kɛ n'o ye tile 40 kɛlɛ ye ko min ye u ka pankuru mun dasira kɛrɛnkɛrɛnnenya la irangaw fɛ k'a pankuru cayara kojugu min dimi b'a la kosɛbɛ o ye k'a fɔ sa a ka wolomasiri tabaw k'olu ye kuma caman ni ko caman dogo a la kɛlɛ hukumu kɔnɔna na a ko ale yɛrɛ ja tigɛra sa san 1979 san min ye irangaw ye u kun y'olu ka ekɔlidenw caman ta otage la k'ale yɛrɛ kun siranna sa pankuru minnu firilen filɛ nin ye u dɔw kɔnɔmaw kana kɛ ten minnu yɛrɛ bɛ baara ninnu kunna sa olu y'a yira k'a fɔ Trump k'a ka teli a bɛ kɔrɔtɔ o de kama kibaruya caman bɛ kɛlɛbolo ni kɛlɛdaga kɔnɔna na olu ma sɔn ka o d'a ma kɛlɛ ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko min y'a ka lasigi a ka maa minnu b'a kibaruyaw d'a ma ani maa minnu bɛ ale yɛrɛ bilasira a ka baarakɛyɔrɔ la k'a k'i wakilu kɛ olu ye n'o tɛ olu kɛlɛbolotigiw olu yamaruyalen tɛ ka kɛlɛ to sen na k'a kibaruyaw d'a ma Corée du Nord bi sɔgɔmada in na ale ye misili damadɔ fili a ka kɔji sanfɛla la tuguni misili ninnu kɔni sa a y'u kɛru ka taa Japon fanfɛla la kibaruyaw o dira o kɔrɔ ko cɛ k'a wulilen don a ka fɛn fɛ min ye gardien de la paix ye n'o ye irangaw ka révolution ɲɛmaaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko États-Unis ko ni a ma a kɛlen don ka kangara min ta ka ɲɛsin bateau ma n'a m'o wuli ka bɔ yen ani bateau bɔdaw n'a m'olu bila fiyewu détroit d'Ormuz k'a datugulen bɛ to u y'a yira fana k'a fɔ ko bateau n'i bɛ nin gun kɔnɔna na sa Golfe Persique fanfɛla la ale ni kɔji bilenman min bɛ yen bi ka taa se Omanikaw ka fanfɛla ma ko maa bɛ yɔrɔ min na i k'i jɔ yen n'i ye i ŋunuŋana k'a fɔ k'i b'i kunda détroit d'Ormuz ka fala ye irangaw ko k'i bɛ bila jugu ka minɛn kɔnɔna na ko wa ko jugu bɛ minɛ cogo min k'olu na i minɛ ten min ye Iran sɔrɔdasiw ye sa u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Américains bɛ ka kuma o kuma fɔ détroit d'Ormuz ko la k'a si tɛ tiɲɛ ye wa sini sababa tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini min ye ko in ye olu ɲɛ b'a la a b'olu ka gun kan u b'a dɔn baara min bɛ ka kɛ wa kibaruya dumuni bɛ ka kɛ fana k'olu tɛ tiɲɛ ye Conseil supérieur de la sécurité kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye irangaw ye u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye kɛlɛ minnu bɛ sen na wulikajɔ minnu bɛ sen na min ye kɛlɛ yɛrɛ fagali ye tile 2 ka se ka kɛ marifa ka da k'o ma bɔ olu yɔrɔ ko Amérique min ye kɛlɛ daminɛ k'o kelen de ye o laɲini kɛ k'olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ barosigiw senfɛ ale ni kɛlɛbankumaw senfɛ u ka nafaw ye min ye olu jɔ u ka kaki min y'u ka jamanadenw ka nafaw ye olu jɔ kan États-Unis bɛna laɲini o laɲini kɛ min tɛ bɛn olu ma u y'a yira k'a fɔ k'o tɛ bɛn o ma nka nin waati na sa ko Américains ye laɲini kurakuraw ci u ma tuguni u bɛ k'olu jateminɛ yanni sini ni ntɛnɛn cɛ u kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Islamabadikaw fɛ yen n'o ye Pakistan ye nin bɛ dan sigi bi wulada in na ta la Falaye Keyita k'i fo k'i wale